Auni yang ma bi amina petit pois de ke anya ke fen be kala marinadi bingene anyo kala na fe mugu fen min bambulu anyo be kala komo yɛrɛ ɲɛbala jala cogoya min na fana ne nga sɛ sɔgɔ ka marinadi in dɔ don a kɔnɔna na episi fɛn min kelen dɔ la ni episi in bɛɛ lajɛlen mélange feereta bɛ ne bolo Mali kɔnɔna na yan nɔ 500 min bi k'an ka plat africaine na o bɛ yen nɔ min bi kɛ sautéman fɛn ninnu na kulobilen dumuni ninnu o fana bɛ yen nɔ an bɛ tasuma funteni yɛlɛ an ka sɛ fɛ o kɛlen kɔ an bɛ sɔrɔ k'an ka sɛ ta kelen k'a yiran tan cogoya in na fo k'a bilen aw yɛrɛ ɲɛ b'a bilen cogoya la o kɔfɛ sisan an bɛ sɔrɔ ka n'a kɛ da kɔnɔna na tuguni k'a ji don waasa a ka se ka magaya dɔɔni ne ye ji lɔgɔti boîte ɲɛ kelen de kɛ n da in na a tobilen k'a magaya n ye jaba kilancɛ tigɛ k'o k'a la ani karɔti den 2 bɔ ɲango o kɛlen kɔ a magayalen yɛrɛ kɛlen k'a ye k'a magayara waati min na n ye petit pois den 2 k'a la ani macédoine den 1 n'a ye macédoine ni petit pois k'a la dɔrɔn an b'a datugu k'a to yen a ka tobi an t'a lama kojugu dɛ ɲana a b'a fɔ k'a bɛ nɔɔni i bolo i bɛ to k'a ta de k'a sago ne ma se k'a filmer k'a tɔ bɛ yira o la nka ni waati selen ne y'a bila a ka wusu waasa tulu ka tigɛ a sanfɛla la aw bismillah ne ka mélange épices bɛ sɔrɔ numéro min na n bɛn'o fili ja kan